An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw ko ɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jije Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔ yɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni lasɔ tuma bi alamisa ye alamisa min na bɛnnen bɛ nazarasa kalo 12 na desamuru kalo don bi y'o tile 2 ye ka bɛn 2021 san ma farafingalo min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o bɛ wele ko laseli fɔlɔ bi y'o tile 26 ye jate la san kalo 4 na don hijira san 1443 san dugaw de bɛ kɛ Ala ka ɲɛ ka d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ kunna sinigo wulikɛjɔ kɛbaaw olu ye wulikɛjɔ kɛ n'o kɛra tarata don sɔgɔmada joona fɛ k'u kunda Baɲangara ale mara kan kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔ na sumajeni baaraw an balana k'a fɔ u bɛ ka fɔ cogo min na kura wɛrɛ bɛ ka fara u kan kunungo tuguni wulikɛjɔ kɛbaaw tilala ka wulikɛjɔ kɛ tuguni ni kana besisi kelen na donna dugusajɛ ka tila kana malow minɛ ka taa n'u ye ko kɛra cogo min na kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔ bi kulu dɔw farala ɲɔgɔn kan ka yɛrɛ ka fɔ olu ka dɛmɛya bɛ ta ka ɲɛsin furancɛla fanga ma ɲɛmaaw ma kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la farabukaw fɛ kunungo tuguni an balana k'a fɔ kɔngɔ kɛra so ye ne ka maa dɔw ka olu kasaraw ni na kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛ ka kunnafoni la kumaba ye bi ka fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasoma balimakɛ n'aw denkɛ fa Abdulaye Kulibali Ala ka ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka ladan k'a fɔ lakanabaliya hukumu kɔnɛ na min ye Gawo marabolo ye kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko kunna sini ko denmisɛnnaka 2 olu de sutara ye u ka so o denmisɛnnaka 2 min filɛ a yirala k'a fɔ k'u kɔni fara u fa cogo ma dɔn wa k'a fɔ karisa la kade kɛra so ye k'u fa ko ɲɛ kɔni ma sɔrɔ la ka o premier quartier la bɛɛ lajɛlen bɛ yɛrɛ ɲininka la dɔw ka fɔ la Gawo marabolo kɔnɔ bi lakanabaliya kɔni su ni tile e ka dɔn ko o kuma kɔni o de bɛ bɛɛ da nbɛda kɔnɔ na ni ye citeminɛ bi n'i bɛ taama na i jɔrɔlen bɛ n bɔra so mina sigi cogo jumɛn de la maa caman ka fɔ la bi ni jamana ma ɲɛmaaw ma wulikɛjɔ kɛ hali bi ka se ka lakana kɔni sabati e ka dɔn jamana in kɔni k'a bɛ ka taa lakanabaliya da kelen yɛrɛ de bunakun kan an bɛ dugawu ka jamana yarabi Ala ka basigi n'an bɔra ye lajɛrɛ dɔ sigira sen an ka minisiri ɲɛmaayaso la o lajɛrɛ tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ kartinina n'o ye bugunatigɛ sɛbɛn min ye fasodenya yɛrɛ hukumu kɔnɔna na n'o sɛbɛnfura ye an b'a la k'a fɔ n'o de ye sɛbɛnfuraw bɛɛ lajɛlen la bi na n'ale b'i bolo sɛbɛnfura la sɛbɛnfura caman bɛ yen i ka dɔn k'a fɔ ale de jɔyɔrɔ ka bon n'o bɛɛ lajɛlen ye k'o kɔni kelen bɛ gɛlɛyaba ye an ka jamana kɔnɔ kabini sangajan sango maa minnu bɛ tunga na gɛlɛya kɛmɛ k'a caman sɔrɔ bi u ka baaraw bɛ ɲini ka na cɛ k'a sɔrɔ kɛ kartinina ko ye o kɔni kɛra sigi o ko ni Ala sɔnna ma fɛɛrɛ minnu kan ka tigɛ o ko la ko ni Ala sɔnna ma k'o baara bɛna bila sen kan joona an bɛ dugawu kɛ a fɔra cogo min na Ala ka kɛ ten n'an bɔra ye an b'a la k'a fɔ lakanabaliya hukumu kɔnɔna na min ye jariwala tigilamaw ye tarata don sɔgɔmada joona fɛ olu kɔni wulila o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la ka taa an b'a la k'a fɔ Baɲangara marabolo kɔnɔ ka t'u kɛ dozolakaw dagayɔrɔ dɔ ka ye n'o ye Dana Masaku dagayɔrɔ dɔ ye k'a ma tulu tigɛ dɛ a senfɛ kunnafoni yira k'a fɔ ko jariwala tigilamaw ka maaba sababu ɲango minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o y'u ka kɛlɛ ɲɛmaaw yɛrɛ ye ko u ni dozolakaw ka wulikɛjɔ senfɛ k'olu ni tora la yaasa ka nin pɛrɛtigɛ d'a ma Adama Jɔngo ni waati na ale b'an bolo nɛgɛ kan Adama Jɔngo e yɛrɛ ye jɔnni ye ne tɔgɔ ye Adama Jɔngo ne ye collectif des associations de jeunes pays Dogon ne ye o ɲɛmɔgɔ ni kumalasela ye association 40 ani kɔ de b'a kɔnɔ. Adama Jɔngo an ye kunnafoni sɔrɔ ko tarata don sɔgɔmada joona fɛ ko wulikɛjɔ kɛbaaw jariwala tigilamaw k'u kunda Dana Masaku ka dagayɔrɔ dɔ kan ko a kɛra gɛlɛyaba ye maa caman ni tora ko senfɛ jariwala tigilamaw la a ko kɛra cogo di. Abulaye nin ko kɔni an bɛ se ka fɔ tare n'i bɔra Baɲangara k'i bɛ taa Bankasi dugu dɔ bɛ yen ko Bɔjɔ ɲɛfɛ dɔɔni komi attaque bɛ to ka kɛ paru yɔrɔ in na kosɛbɛ donc Dana Masaku mɔgɔw taara dɔgɔ u taara kan kura dɔ sigi yaasa ni attaque bɛ kɛ sira la waati o waati olu ka se ka intervention kɛ ka attaque ninnu bali bon o cas in sigilen vraiment a ma bɛn jatigɛwale mɔgɔw ma tarata don sɔgɔmada joona 5 heures waati u ka kan o kan bɛ an ka zone kɔnɔ y'a mɔgɔ bɛɛ de wele ka fara ɲɔgɔn kan k'u bɛna nin kan in ci ka bɔ yen pewu ko parce que ka kan in to yen k'olu tɛna se k'u ka baara kɛ u nana u binna kan in na a kɛlɛ kɔni gɛlɛyala kosɛbɛ combat kɛra fo ka taa tɛmɛ heure 1 ɲɔgɔn kan sisiw jɔlen Abulaye su min yɛrɛ yera kɛnɛ kan a ka ca maa 10 ye bon minnu fofulua n'u fofunɔw yera ka taa ani joli minnu bɔnna an bɛ se ka bisigiya k'a fɔ an yɛrɛ t'a su hakɛ dɔn nka Ala y'a kɛ donsow kɔni cɛ la
hali kalama ma washi an b'u barikada nin yɔrɔ la k'a yir'u toujours u ka nin baara u ka continuer nin na ni de bɛna na ni yɔrɔ kolosumani. Adama Jɔnko a ye kunnafoni sɔrɔ ko wulikajɔ in senfɛ tarata don ko Jadiwala tigilamaw ka cɛba dɔw ni tora a ko senfɛ o ye tiɲɛ ye wa? Tarata don kɛlɛ kɔnɔna na u ka ɲɛmɔgɔ min sɔrɔ ɲɛmɔgɔ 3 de min yɛrɛ bi u ka kɛlɛ bɛɛ lajɛlen planifier nin zone kɔnɔ u ka kan dɔ u b'a fɔ ko Markazi ale de tun y'u ɲɛmɔgɔ ye ale tora ni kɛlɛ in na ye o kɔfɛ u ka ɲɛmɔgɔ dangan 2 wɛrɛ fana bɛ yen olu fana tora kɛlɛ in na nka olu ye ko ye ni an ma ɲininka an da tɛ s'a ma komi e ye ɲininkali kɛ sa an b'o fɔ. Dɔw b'a fɔ u ka kumaw kɔnɔ ko donsow bɛ ka gɛlɛya lase sigidaw de ma e b'o kuma jaabi mun na? Minnu bɛ k'a fɔ ko donsow bɛ gɛlɛya ta ka se sigida la mɔgɔw ma n'i y'olu tigilamɔgɔ sɛgɛsɛgɛ n'o ni banbanciw kɔni tɛ jɛ la a bɛ bali ne la. Donsow y'u ka baara daminɛ don min na o y'a sɔrɔ pays dɔgɔ kɔnɔ donso 13 de sara donsow cɛ la fɔlɔ donso sɔrɔla ka ɲɔgɔn wele ka sigi ka lajɛ ko n'an ma wuli ka jɔ anw bɛ ban anw muso bɛ kɛ cogo di an denw bɛ kɛ cogo di. Ni ne nana ni hakilina ye ka to danna ma sago sigila ka sɔrɔ ka wuli ka baara daminɛ. Ni mɔgɔ bi sɔrɔ ka fɔ ko donsow bɛ ka gɛlɛya ta ka se sigidala mɔgɔw ma ne ma o yɔrɔ faamuya a ti don ni hakilila yɛrɛ parce que baara min bɛ ka kɛ terrain kɔnɔ bi a bɛ ka kɛ sigidaladenw de kama u bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ cogo di. O mɔgɔ kelen bɛ se ka gɛlɛya ta cogo di ka se sigida mɔgɔw ma tuguni. Nin ye kuma kelenw de ye dɔrɔn min b'a kɛ sababu ye jamana ɲɛmɔgɔw kana sɔn k'u tɛgɛ di donsow ma ka baara kɛ. O baara fana de bɛ ka kɛ Bamakɔ ye mɔgɔ dɔw de sigilen bɛ yan olu y'u kari de ko donso ni faamaw tɛgɛ tɛna don ɲɔgɔn bolo ka Mali bɔ bolo la parce que ni kɛlɛ in olu bɛ fɛn bɛɛ de sɔrɔ o la. An bɛ min ɲini an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ o k'a dɔn ka fɔ ko donsow bɛ nin baara min na tiɲɛ yɛrɛ la u ni dɛmɛ ka kan bi n'an ko an ka bɔ ni kɛlɛ in na an ka donsow ni dɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen na u ka se ka se jugu nin ma. Min fana bɛ baara in juguya la an kɔni fɛ jusqu'à présent a ma tɛmɛ u bɛ se ka segin u kɔ jamana mako b'u la fɛn wɛrɛ la min tɛ kɛlɛ ye. Nin baara ninnu bɛɛ kɛlen kɔfɛ o dimi fɛ jatigɛwale mɔgɔw vraiment u taara a kɛra u bolo dusukasi yɛrɛ ye u seginna ka na Jalasogo wulada fɛ Jalasogo mairie a kɔnɔminɛ bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka bɔ a papier n'a fɛn bɛɛ k'a da kɛnɛ ma ka tasuma jɔ a la ka jeni a ban a tabalo a fɛn bɛɛ o y'a bɛɛ cɛ ka taa n'a ye. An kɔni b'a f'u ɲɛna o tɛ dimina bɔ yɔrɔ ye kɛlɛ kɔni bɛ kɛ marifatigi filaw de ni ɲɔgɔn cɛ mais ka taa population civile walima faama ka yɔrɔ dɔ sɔrɔ k'o tasuma don o la bon tiɲɛ yɛrɛ la o kɔni o tɛ dimi bɔ yɔrɔ ye. Min don u ka segin ka na u yɛrɛ ma u ka segin ka na jamana ma u ka hakili ɲuman sɔrɔ k'a dɔn ka fɔ kɛlɛ in tɛna jamana in jɔ o bɛ ka kɛ fɛn min kama a tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ u ka segin ka na o kɔ an kɔni min dɔn ka bɔ a la o de y'o ye. An baladen k'a fɔ ni tun ye Adama Jɔnko kan ye a fɔra cogo min na jamana in basigi na lafiya n'an bɛɛ ka welewelemada ye o ye Ala ka jamana in bila o sira kan n'an bɔra ye kulu dɔw sigira sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya sevarekaw k'a yira k'a fɔ olu kɔni u ka dɛmɛ yan k'o bɛ taa ka ɲɛsin furancɛla fanga ma ko an ka transition dɛmɛ o de y'u ka kulu yɛrɛ tɔgɔ ye o faraɲɔgɔn in senfɛ a kumatigɛ maa min ye Usman Dunbiya don ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. An ka jamana autorité de transition ma vraiment k'u fo k'u waleɲuman dɔn. Ayiwa an b'olu yɛrɛ minnu ka dɛmɛ kɛnɛ kan n'o ye an ka président Asimu Goyita ani an ka premier ministre Sogɛl Kokala Mayiga ani ka gouvernement bɛɛ lajɛlen an ka foli k'u ye nin yɔrɔ min na. An ye kunnafoniw sɔrɔ k'a fɔ ko Irisiw ye avion 4 di an ka sɔrɔsiw ma u y'a kɔnɔbɔkarili kɛ. K'u fo k'u waleɲuman dɔn u ka cɛsiri la k'u fo k'u waleɲuman dɔn u ka jamanadenya la bi jamana min bɛ taabolo min kan a dogolen tɛ maa si la an bɛɛ bɛ a kalama ni an ko k'an b'a a fɔli daminɛ su kan ka bɔ kuma tɛ tile ma donc ne bɛ min ɲini maaw fɛ vraiment bɛɛ k'i cɛsiri min kan ka min kɛ o k'o kɛ mɔgɔ si kana mɔgɔ si ɲɛda lajɛ parce que bɛɛ bɛ sara n'i ka kɛta de ye. An baladen k'a fɔ ni tun ye Usman Dunbiya kan ye a fɔra cogo min na jamana in basigi na lafiya ni bɛɛ ka kuma kun y'o ye Ala ka n ka jamana bila sababa minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ tarata don u ye ka dɔn k'a fɔ malojeni ta ka ɲɛsin B6 ma o waati kelen kɔnɔ na u y'a ɲɛsin B5 fana ma B5 ni B6 cɛ an baladen k'a fɔ olu kɔni kilo 2 e ka dɔn o dugu 2 ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ ka nin waleya ninnu ka se k'olu kɛ nka B5 ta la kɔfɛ ko donsolakaw de tilala ka segin tuguni ka sɔrɔ ka n'u magɛn u taara yaasa ka nin pɛrɛtigɛ d'a ma B5 ka dɔ b'an bolo nɛgɛ ka nin waati na an balimakɛ e bɛ min? Ne bɛ B5. O bɛ jumɛn na? O bɛ Ɲɔnɔ mara la. An balimakɛ an ye kunnafoni sɔrɔ ko tarata don ko wulikajɔ kɛbaaw ye wulikajɔ kɛ ka na B5 ko ka na malo jeni ko ka maa dɔw bugɔ a ko kɛra cogo di? Tarata don B5kaw n'a ma wuli ka fanga an ka foro kɔnɔ ka denmisɛnninw bugɔ ka malo jeni ka taa ni wotoro ye k'u bɛɛ jeni. O bɔra ni an ni jila bɛ cɛ ka na kungo kɔnɔ ka na furanga an bɛ kungo kɔnɔ dɔrɔn ka sin ka na bɛn ka ten
ka buga ya ka wotoro jeni ka malo jeni anga digara ka wula ka tu na fa ya fa bala ni ko ni karanga na ko ni isara dage alla ni ngo ni anga mara gwa ko pasi na ma fo tutu ka wuli ku jo ani mari fana ango ni brama amba ngo ni amba njami ande rodo on diga ko diga diga ko bula na me ibu buli ka na jaba diga na wula de fe abi ko ne kama be gwa de mali fana ka la jo kan de re diga de te mo lo na ba jini u ka buga la fo do bana na chendo wa ma kono do yedi bugo fo do bana na do ga ko ko tala ma kono do yedi bugo muna yu bugo ko muna kwandi furu bara kwa no furu ya ka furu nti ami mo mo bara kwa mo yeto tu ko watikele kono na ko jisonga ko kuma be sena yewa jisonga kuma di bara ka korole le prakane ande la fini kile bara ko dike abla angoni bi sina fo sina tesle na anya tesle na me adama de ni jamalo de do wali de baraka telefoni ci ka fo go de sina te barala sina be barala de wallahi ni sina te ya fo wala angle yoro nyamu ya ngadu benne da ala ni sina te kesiri sira ku de ngata ngo ya toro ye ngolo ko ni jeni ka woto ko ni jeni ka ambe ala fa ni de ko abu barka da arma ka la je ka je ku bulu di de mo ka nyan de no le sigidai abla ne ma sigidai na de toujours wati de buna chemike kungo ni di fanga abla dabara badi buje kungo fanga ka sani di fanga sabu kola shiri bere jele de arbe bo no trafiko mugo bo wolo kisa bo wolo ni bena dugo dibu dibi wuli malo dibi bo dibi abla ni fanga ni amani fanga ni kola de ni fanga ni ga ma jora fa shu achina dio ka jara ma jora fa pati an digi dama ka ko fanga bo ali na na ngo mali bisma ali bi gadi baraka fa mali jela ka shuri kile gadi baraka fa mali jela ka ni dibi ni da nyama jabana bana pe mana ka lege ko ni ku gulu bi mo ka je ga nyanda na ama na jora de ama jora ki andi yana fuka kuna fonna ite le mandi fo di barka ba ala ki bolo mi ga bara la ka shine kana dima ambalaran ka foni tuye besen ka do kanye ambe dugo ke yarabia la basi bala mimbe no be ga chogo maradun kona na ala ka fusiri adana na mbora ka sai ka ta besi tukuni kunungo tukuni na mo ya ka tarata do anya ushira da ma kunungo tukuni uklela ka sai gata tukuni kata mauka sumau malo ka mine malo chamande jadwala tigila mauka tana be dugula matuma me ko ka suma mine kunungo bela gele kera ka mauka ni kabana gwa yora ina ya medugo ke yarabi ala menin be fo shuni kle dore tira jamana marabau be uka wulike jode ke asimi goita ale mimbe nale nenke ka fanga sozoro ke ni beko ko chere la asimi goita ko dusumado ka ba fe malika tanya fe anga wele kunde kenya salema aka fara lakana bauka ministre medo nyesteme lakana bauka koma sajo ko doku ka wulika joke oku kunda ni yoro nunga jari wala tigala mabu na domina ka klaka sego duku saje kana ni dabal banko ide ni mbajira shuni clay sege shedinta iche ka klaka ta si kulukulu sanfe shede mi mana na bo ta we tigay kulukulu tigila uka wulika joke fere fonfe be nu kango kebi ko ke note fosa de un teku laje bi tekere me mega fuye bi abe negeni ni ekitemina bi minkanga be ni foto de bebe ko makono bi uka wulika jode ke ka dakana sabati no sabatira politique mamu no be sengoro e ka do foto de un date o mala foto de un goku mo be lakana la uka lakana sabati no kera jamana ngona na olo alno lukuba bla mo ba foku ka tanayi o de kuma ishuni klamen de fuye ambe femi fo ala ka klinyi wandama jamana ikaseka bla basi mene kono namborai Mahmoud Diko ale boli menke dogo frère temenina ni kaseka dugo kalamba ke sentela mi ka dogo fo Amadou Maiga ale sente madoy ale ko Mahmoud Diko ay ko masira sa e ka do akada bo jamana krenya na binyema do di kaka dabula wa ko machama ka bito ka fendo ko e goshilde Amadou Maiga kuma mi fo ofle ay rappel chamanke depuis 2012 kana so we depuis atete clé kana fo sisa ale davi fangala chuamna akla ay chamanke akanga donc afo ay chamanke halisa abseka blasirali ke abseka mo blasira ngamu e premier ministre die akla akaise akotonti ka fo abe bla banatu la te mais transition fanga président na ya nyini bela jeli ka kekele dine mo kutala ala ya bela jeli na chugamna bunya ko ninga tuwada madu nyonchi ala bunya do ke do itse ko mnala digo ala bunya do kai anga bunya no hakilne na ka dunga foni malien to bela jeli de makaka bara ko tasira ka o dunga fa tasira ka o musa ka ko tasira ka o amanka ka fobli ale ka wuli ka modi ube ka do wuli ka foni ndia no trio babolo ko di arema nan ngani ya o yotai ma ka dunga fo ala fane be na folo do ri kalfa wala no jema ko no dunga na folo u ka dunga fo fana manga tsuma ay kwa do fo munu musika mo chama na futne amba fo malien ni u kanu ta ka futne fe ma ko fane do absika flik ma chama na nga dunga fo anyeti webe jamana ye muteni aya dabo duwa udum kama
an y'a faamuya k'a fɔ ni ne politique mɔgɔ belebeleba yɛrɛ ni dugukolo in ka dugu de don Mali kɔnɔ n'i y'a lagɛ ni alimami ye ne b'o fɔ don o don ka bonya b'a yɔrɔ dɛ n'i ye Diko filɛ ni alimamiya ɲɛ ye politique sira kan n'a y'i gosi i tɛ wuli bilen n'i y'a lagɛ k'a fɔ ne ni alimami dɔ de don a ye jɔ an ka taa nin sira kan politique sira kan wallahi t'a ye bilen i b'a ye tuma min na o b'a sɔrɔ i binna moi je pense que mɔgɔw k'a minɛ n'o ye moi c'est comme ça je le vois ni ne selila kɔfɛ a ka misiri la n selila n ka alimami kɔfɛ ayiwa n'an bɔra misiri kɔnɔ dɔrɔn politique mɔgɔ don soit a bɛna politique sira kan ani mɔgɔw bɛ compétit u bɛ politique fɛnɛ kɛ mais k'a to diinɛ kɔfɛ le jeu est faussé c'est extrêmement difficile nka a bɛ se ka to a ka diinɛ kɔfɛ il a opté pour ça nka a k'a lajɛ a k'a senbɔ dɔɔni jamana ɲɛmɔgɔ tali la k'u sigi parce que ale mana ɲɛmɔgɔ fɛn fɛn sigi i b'a ye k'a fɔ laban na maliyɛnw bɛ wuli ka lagosi s'o ma ale yɛrɛ bɛ tila ka wuli tuguni k'o tigilamɔgɔ kɛlɛ. An balana k'a fɔ nin tun ye Amadu Mayiga Kan ye CNT ma don an bɛ dugawu kɛ fɛn fɛn ka dɔn k'a fɔ jamana in basigi na taa sira ye ne o taa sira jɛlen min n'an b'o nɔfɛ ala ka jamana in bila o sira kan n'an bɔra ye cadre de chasse min bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya n'i y'a sɔrɔ olu ye kule n'olu fara ɲɔgɔn kan yɛrɛ ka fudu bɛ fara ɲɔgɔn kɛ farajɛla fanga tiɲɛ don u n'a ka se ka kumaɲɔgɔnyaw kɛ ka bilasiraliw kɛ ka taa se fanga in kunjɛli ma olu kɔni yɛrɛ k'a fɔ sigikafɔ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ jamanatigi tun y'u wele o la tiɲɛ na olu y'a faamuya cogo min na n'u taalen k'a ma kɛ kelen wa u bɛ kɛ so olu b'u sɔ minɛ sigikafɔ min labɛnnen bɛ k'olu tɛna ye o kɛnɛ kan u bɛ t'u hakilila kɔrɔ kan o kumatigi maa min u ka sifinnakaw ka bolo kan o ye Segu Ɲame Bacile an ka lamɛn. An taara ka taa nin wele in ka taa jaabi kuluwa nga an kɔni nimisaba ani dabalibanko y'an sɔrɔ ka d'a kan i n'a fɔ a fɔra gafe kɔnɔ cogo min k'a fɔ hakili falen de bɛna kɛ jamana ɲɛmaa ni parti politigiw cɛ baara ma taa o sira fɛ baara in kɔni kɔnɔna la jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɛlen a n'a ka minisiri olu dɔrɔn de ye kuma ta ni ka u dan tigɛ u tilala o kɛra ɲɔgɔn ye a bannen o kumakan fila in kɔfɛ parti ɲɛmɔgɔ si ma se ka kuma sɔrɔ ni ɲɔgɔn ye in kɛnɛ kan donc ɲɔgɔn ye kun cɛra ni minisiri min n'o o ka baara bɛnnen dɔ refondation ma n'an b'a fɔ ma ICASA o ye baaraw nun dɔ o kɔfɛ jamana ɲɛmaa yɛrɛ ale a kun cɛ parti ɲɛmɔgɔ si ma se ka kuma sɔrɔ ɲɔgɔn ye in kɛnɛ kan ka da ni jateminɛ ninnu ka kadiri ye nimisaba yira ka ɲɛsin ɲɔgɔn ye a taabolo ma dabaliban kɔni kɛra nka o kɛra sababu ye kadiri hakilina mun kun b'a la kɔrɔlen ka ɲɛsin sigikafɔ min n'a labɛn bɛ senna n'o ye assise ye kadiri tora o hakilina in kan mun de ye k'a fɔ ale sen tɛna ye nin sigikafɔ in na ka da ko caman kan a ye minnu dantigɛ don tɛmɛnenw na. An bɛ dugawu kɛ fɛn fɛn ɲɔgɔn faamuya ni bɛnɲɔgɔnya a kɔnɔna la ala k'a bila o sira kan n'an bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ Sikaso kulu min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o ye bolodiɲɔgɔnmatɔn ye o ɲɛma n'i y'a sɔrɔ o bɛ wele ko Yaya Watara olu ko bɛ wele bila farajɛla fanga kɛrɛnkɛrɛnnenya dɛmɛɲɔgɔnya ka ta ka ɲɛ suma Yaya Watara ye kuma min fɔ a senfɛ o filɛ. Maliyɛnw fɛ k'a ta Kaye fo ka taa bila Tawudeni an bɛ fɛn kelen ɲini aw fɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ ninnu ka parti kɔnɔ mɔgɔ min bɛ Mali ci Mali juguyara bi mɔgɔ mɔgɔ bɛ ka parti kɔnɔ fɛn fila ɲini ɲɔgɔn fɛ a fɔlɔ mun ye a ka to ka parti kɔnɔ a ka bɔ k'aw yɛrɛ déclarer k'a fɔ anw m'aw ka parti kɔnɔ tiɲɛ don nka hakilina min b'o la o hakilina t'an na an tɛ n'o bi an tɛ n'o sini o y'a fɔlɔ ye a filanan ye min ye a ka dɔrɔn b'a bolo a ka bɔ parti la k'a yira k'a fɔ o bɛ ni hakilina min ye o t'aw ka sira tɛ nin na a bɛ Maliko de la o fɛn fila an b'o ɲini o bolo k'a ta Kaye fo Tawudeni mɔgɔ mɔgɔ b'o ka parti ninnu na minnu bɛ Mali juguyara bi minnu bɛ fɛ ka Mali jigin dingɛ kɔnɔ o bɛ ɲinɛ ko k'olu b'a kɔnɔ o ɲinɛ k'olu bolitɔ don a kana bɔra dɔw ma dɛ n'a bɛ kɛ min ye a ka kɛ bɛɛ ɲɛna yan n balimaw an k'an sigi ni fɛn o fɛn nana Maliko la an bɛna an ka yɛlɛma hɔrɔnya filanan an b'o labɛn de la nin ye o labɛn de bɛ kɛra nin ye ni fɛn o fɛn sɔrɔ gɛlɛyara an k'an jɛ an ka kari an ka sigi a kɔrɔ a bɛ ban n'a banna foyi t'a kɔfɛ ni hɛrɛ tɛ mɔgɔ tɛ hɛrɛ ba sɔrɔ n'i ma gɛlɛya dɔ tɛmɛ an ka sabali an k'an muɲu an ka lamɛnni kɛ an ka filɛli kɛ jamana in taacogo la Francine bɛ taa wuli fo ka Mali kɛlɛ ka se niveau ma farafinna présidents ka fanga ɲuman kama olu ka wuli ka tugu o kɔ nin niveau la Francine bɛ kan ka sanu bɔ bɛɛ b'a kalama ka dugu jumɛn jeni k'a faga Francine ka surasi 50 ni ko faga ni Francine b'o kuma de la an ka mɔgɔw ba yiri ka faga ni Francine ka sira t'o la o tɛ nin ye o tɛ mɔgɔ ye Francine kana jita an kana yɛrɛ jate. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Yaya Watara kan ye an ka jamana basigi lafiya o bi sabati sira min fɛ yarabi ala ka jamana bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye min ye maliden dɔw ye minnu bɔra fani fan Segu mara b'o la Mɔti mara b'o la Masina mara b'o la bi olu kɔni gɛlɛya kɛra so ye k'u walawuli ka b'u ka yɔrɔw la k'a sɔrɔ u tɛ dɔwɛrɛ fɛ ni sɛnɛ tɛ musolaka b'o la cɛlaka b'o la bi su ni tile an yɛrɛ n'u bɛ ɲɔgɔn kan su ni tile u b'an ye n'an y'u ye ɲɛji dan don wa dɔrɔmɛ fila min sɔrɔ i bolo ne y'u ye dɔrɔn e bɛ ɲinɛ i ta de kɔ ka se k'i hakili to olu la wajibi don ala y'an da cogo min na ka se k'an bila k'an ka hakili to ɲɔgɔn na o de kama su ni tile an bɛ dɛmɛ ɲɔgɔn ɲini aw fɛ o dɔw bɛ bi
u bɛ si kɔdingaw de kɔnɔna na dɔw bɛ si yɔrɔw la bi a ka haramuya i ka dɔn k'a fɔ e tɛ se k'i da i ka so k'i tulo tɔgɔ na k'i bɛ da la ko nin dɔw bɛ gɛlɛya dɔw la o dɔw b'u ka sira di an ka dɔw lamɛn. ne nana ka bɔ so ne nana ka bɔ kɛrɛ la ne sigilen ne kama ne tɛ wari sɔrɔ la ne taara juru ta bitigi fɛ ka na n ka to feere ni min sɔrɔ ne bɛ daraka san ka di denmisɛnw ma. ne bɔra ɲɔgɔn na ɲɛtɛ gɛnni n bɛ baara kɛ yɔrɔ min na ko ɲɛ tɛ d'an kan o kɔni de y'anw fɛ yan awɔ o de y'an wuli ka na foyi t'an kan an tɛ dumuni sɔrɔ kɔngɔ b'an na minɔgɔ b'an na sɛnɛ b'an na dɛmɛ bɛ yan nɔ an bɛna ka na ɲini ala ni ala kɛra kama n'an ye dɔ sɔrɔ ka d'a ma. an tɛ baara wɛrɛ kɛ n'an ye feerefɛnni minnu da ka t'olu yaala yɔrɔ ɲɛfɛ ni min sanna o la o de don. Nana baara b'an bolo yan. Ne gɛlɛya ba min bɛ an bolo yan. Dumuni ko dɛsɛ fana b'a la. waati dɔ la partenaires nana ka di caman na. Sisan a tigɛra. Baara tɛ yen fana. O la gɛlɛya b'a ye sisan. An sigilen de ala sigila an sigi mɛti. Fɛn o fɛn u bɛ dɛmɛ di fɛn o fɛn ma. M'a fɔ ani maa tɛ tɔn ɲa ye dɛ nka fɛn min kɛra u na o ɲɔgɔnna ma k'o la. N'i y'a sɔrɔ ala fɛ sisan ni kɛrɛ banna ɲɛnama an bɛ taa an ka foro ban an bɛ sɛnɛ kɛ n'a y'a sɛnɛ kɛ an bɛna ɲɔ sɔrɔ an b'a dun sani kɛrɛ banna kɔni a bɛna diya ne ye sani kɛrɛ ma taa yɔrɔ tɛ Karadugu la an bɛna taa min. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye maaw kan ye gɛlɛya bɛ minnu kan an bɛ nin bɛɛ kelen-kelenna dɔn u dagalen bɛ yɔrɔ min na su ni tile bi k'a sɔrɔ ka gɛlɛya ye ala k'a hakili ɲuman d'an ma yarabi ala jamana in basigi ala k'a sabati n'an bɔra ye kulu min bɛ yen n'a bɛ wele ko maliyɛn tuku o kulu olu farala ɲɔgɔn kan u ka kulu a kɛra i ka dɔn k'a fɔ parti ye u ye wulikajɔ kɛ ka se ka taa Mali yɔrɔ caman na ka taa bi mun ni mun de kan ka kɛ ka wulikajɔw kɛ bi u mago bɛ mun na bi Mali kura la walima Mali ka ɲɛtaa la u da sera o kumaw ma o sigifɔw kɛnɛ kan o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ min ye kulu in yɛrɛ ye a cɛba n'i y'a sɔrɔ i ka dɔn k'a fɔ a ko ndomɔ jatigɛ bɛ maa min bolo Ibrahim Jawara don Jawara ye kuma min fɔ o filɛ. An taara Mali yɔrɔ caman na walasa ka taa kuma mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ni Kalantasalu ye invitation kɛ bi ka na k'a fɔ k'u bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan u tɛna foyi fɔ n'o tɛ Mali kuma dɔrɔn walasa maliyɛnw ka bɛn alhamdulilayi rabbil alamin n'a an ka sira bɛɛ de ye kelen ye donc ne content n'i ko ko Mali yɔrɔ hali n'i bɛ taa fɔ mɛnɛmɛ woro kɔnɔ i bɛ ne sɔrɔ yen n'i bɛ Mali tɔgɔ fɔ yɔrɔ o yɔrɔ n'a y'a sɔrɔ bɛn de don maliyɛnw ka fara ɲɔgɔn kan n'i t'a kɛ yɔrɔ o yɔrɔ Mali yɔrɔ bɛ ne président ka se donc o de y'a to u tila ka nin organiser u ye ne invité ka na n nana n y'a ye a san 4 nin ye tuma dɔ la n'i ko kun bɛ Mali tɔgɔ fɔ yan yɔrɔ la Mali yan yɔrɔ in na i yɛrɛ ja kun bɛ tigɛ mais bi bɛɛ ko Mali kuma wɛrɛ foyi tɛ fɔ Mali kɔ parce que kuma de bɛ na n'o ye n y'o de fɔ mɔgɔ bɛ guerre gagner ni marifa tɛ dɛ mɔgɔ b'a na k'i bɛ guerre gagner ni marifa ye o tɛ tiɲɛ dɛ i bɛ guerre gagner ni hakili ni kuma de ye sinon jamana dɔ américains ye san 20 kɛ Afghanistan a laban ma taa k'a to maa tɛ foyi sɔrɔ ni fanga ye mɔgɔ bɛ fɛn sɔrɔ ni hakili de kuma ka sigi a kuma b'a fɔ cogo min sigi a kuma ye damu ye n'an ma sigi a kuma n'aw ka bɛ fɛn fɛn kɛ ni fanga ye a tɛ ɲɛnabɔ hakilima de b'o faamuya dɔɔni dɔɔni bi bɛɛ bɛ ka fɔ Mali bɛɛ b'a fɔ ko Mali donc Mali ko de y'an fara ɲɔgɔn kan n'Ala ka sɔrɔ an bɛ continuer combat fɛ inchallah fo jamana ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Ibrahim Jawara kan ye Maliyɛn tukur o ɲɛma don a y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ Mali ko in yarabi ala an b'a fɔ an da la cogo min na ala k'o k'an bɛɛ kelen-kelenna haminanko ye n'o kɛra jamana in basigi an bɛ bila o sira kan n'an bɔra ye parti bolitɔn bɛ wele ko CODEM o communiqué in kɔnɔna na olu ye fara ɲɔgɔn kɛ o fara ɲɔgɔn sen fɛ ka se k'u ka baaraw bila sen kan o kɛnɛ kan tɔn yɛrɛ n'i y'a sɔrɔ i ka dɔn k'a fɔ a sababu ɲuman ye Useni Amion Gindo ale ye kuma ta kɛnɛ kan a ye min fɔ o filɛ. Conférence mun filɛ nin ye an bɛ se k'a fɔ parti in kɛra ni hakilina mun ye o de labatora nin conférence in kɔnɔ a hakilina ye jumɛn ye parti in créé tɔ an ko an k'an jigi da an yɛrɛ kan fɔlɔ an minnu b'a créé an k'an jigi da an yɛrɛ kan mais Mali ko fana na Mali kan k'a jigi da a yɛrɛ kan fɔlɔ comptons d'abord sur nos propres forces o kɔrɔ tɛ k'a fɔ k'an bɛ ban tɔw la tɛ k'a fɔ k'an bɛ ban dɛmɛ na mais an y'an jigi kɛ an yɛrɛ ye fɔlɔ parti in créé n'o hakilina de ye ala y'a kɛ nin conférence régionale mun organisé filɛ de Bamakɔ yan n bɛ se k'a fɔ parti tɔgɔ la dɔrɔmɛ kelen ma bɔ ka ɲɛsin a ma section yɛrɛ ka bolo y'u bolo fara ɲɔgɔn kan ka nin ko in organiser k'u fo u yɛrɛ tɔgɔ la ci la aw ni ci aw ba comme anw bɛ bɔ sɛnɛkɛyɔrɔw de la a bɛ fɔ ko sɛnɛkɛla mɔgɔ tɛmɛtɔ a b'i sɔrɔ sɛnɛ na i ka foro kɔnɔ k'a f'i ye k'i ni ce ni sɛnɛ ɲɛna ni ɲɔ bɔra a bɛ t'i yɛrɛ de ka foro la mais tɛmɛbaa gansan a b'a f'i ye k'i ni ce a b'i fo donc an b'u fo u yɛrɛ tɔgɔ la ci la u ni ce u ni baraji nin y'an jigi sigi nin b'a jira k'a fɔ ko tɔn in
ni mun ma fara kan a ma bɔ a la parce que conférence saba fɔlɔ mun tɛmɛna n bɛ se k'a fɔ parti ka peut-être parti ka dɔrɔmɛ kelen yera la mais naaninan mun filɛ nin ye parti ka dɔrɔmɛ kelen t'a la a bɛ caya ni pareil wa a wari ma bɔ Inde a ma bɔ Chine a fɔra k'an ni Indien ni Chinois bɛ ɲɔgɔn bolo a ma bɔ Inde a ma bɔ Chine a bɔra an ka militant yɛrɛ ka jifa de kɔnɔ o ni ce o ni baraji. An balonen k'a fɔ ni tun ye Useni Amiyo Gindo kan ye ko dem tɔgɔ la an ka jamana basigi lafiya jamana in yarabi ala bɛ taa ɲɛ sira o sira fɛ ala k'an bila o sira kan n'an bɔra ye an bɛ taa farabugukaw n badenw farabugu bilama jamana furajɛla fanga ma ɲɛmaw u k'a kɛ u sigiyɔrɔw kama u k'a kɛ ala ni ala kira jati kosɔn u ka wulikajɔ bɛ kɛ ka farabugu ma gɛn dɛ farabugukaw fɛ yen baloko gɛlɛya dɔgɔfuranya tɛmɛnen na maaw taara ta avion na ka na n'u ye a y'an balimamusow k'olu kulokan mɛn ka se ka wele bila faso ɲɛmaw ma o kɔfɛ kununko tuguni u ka dugu kɔnɔna na maakɔrɔba dɔ tun bɛ yen n'i y'a jateminɛ a yɛrɛ tun ye kanuba ba ye kosɛbɛ kosɛbɛ ale kasarala nina kɔngɔ fɛ dugu denmisɛnninw de bɛ cɛ ka taa surasiw ka kan kɔnɔna na ka taa n'an bɛ dumuni sɔrɔ cogo min na anw filɛ nin ye kununko ka se bi ma tilela da dumuni ma sigi yɔrɔ caman na kabini kuna seninko ka na e ka dɔn baloko gɛlɛya sababu ye foyi tɛ farabugu walahi an bɛ aw ladɔnniya a gɛlɛya kɔni maa si tɛ ka fɔ ka s'a dan na farabuguka dɔw b'an bolo nin waati na an ka daminɛ Moribo la an balimakɛ e ye jɔnni. Moribo Danbɛlɛ ka bɔ farabugu farabugu dugudenw don farabugu birama kɔni ta ye gɛlɛya dan ye ko san'an ko dugu da la u taara baga mɔgɔ ma k'i mɔgɔ 2 minɛti kelen kantigɛ kelen bontɔ o ye kisɛ ko la tuma de min kantigɛ kana bila an ka fala dawolo la an b'a fɔ ko tuni an y'o don bɛɛ kɛ k'a ɲini an ma ye surasi yɔrɔ yaratɔ taara bɔ a ka fala dawolo in na yen nɔ k'i bonni wuli k'i sogo bɛɛ yɛrɛkɛ taa sogo tɛmɛ bɔ bɔrɛ kɔnɔ ka n'a jɛnajɛ kɛ o tɛmɛnen kɔfɛ ko bɛɛ ka mɔgɔw fɔ ko sanna avion bɔra ni maa 7 ye ka na furakɛyɔrɔ Segu yen nɔ gɛlɛya dan furakɔ tɛ bolo tɛ furakɔ an bɛ je min fura je furanna k'a ban n'a tobila foyi t'i k'a la a bɛ nɔɔni jisuma de la vitamine foyi t'a la mɔgɔw fari bɛ funu o de kɛmɛ sababu ye bana farikolo bana bɛ ka caya mɔgɔw bɛ ka sa a kɛmɛ sɛgɛn ye da wali sini ani sinikɛnɛ tɛmɛna k'a sɔrɔ balima ta farabugu a bila i b'a kɔrɔ mɔgɔ yen nɔ mɔgɔ fata fɛ kunnafoni na ko surasiw bɛ farabugu ye o ye tiɲɛ ye wa surasiw bɛ farabugu maa min bɛ a ka ca maa 100 ye mais o tɛ bɔ ka tɛmɛ kilo 1 kan jɛrisiw dama sira la maa 1 nigi bɛ bɔ ka taa dɔ jɛrisiw dama k'i kɔnɔ n'u bɛ mobili masa i ni cɛ cogo o cogo ni maa cayara ma hali ni nɛgɛ t'i minɛ ni kisɛ ɲɛnama t'i bolo wula bɛ na ji la de k'i minɛ k'i yɛrɛ k'i yɔrɔ ma k'i kan juru la bɛ boli fo k'i faga an tɛ ka fɔ maa ɲɛma b'an fɛ sinon ni maa ɲɛma b'an fɛ bi an bɛ gɛlɛya o bɛ gɛlɛya ta k'a k'u kun ye an ni kɔnta la surasikan nana dilan n ka surasiw fili an kɔntara kosɛbɛ n ko ni farabugu bɔtɔ ye bolo la an bɛna se an ka baara kɛ mais i b'a fɔ ko o juguyara kɔrɔlen de ye même a jɔra surasiw ka bi u bɛ se ka fɛɛrɛ bɔ biɲɛ fo ka ɲɛ parce que surasiw bɛ an tɛ ka tɛgɛrɛ fɔ an mago bɛ min na o ye sira in bila de an mago b'o de la surasiw yeli tɛ an jigi bɛ tigɛ mais bi an jigi tigɛlen don an jigi tigɛlen don mun na surasiw taara de k'u b'an lakana mais n'a kɛra don o don mɔgɔ bɛɛ bɛ sa bolo yɛrɛ tɛ kɛ taa Iran jigi bɛ tigɛ o mun saba fɔlen filɛ bolo la k'a jɔ jabali k'a ka taa farabugu a ma se ka taa farabugu a bɛ kalo 1 bɔ bi k'a bɛ taa duguma sira fɛ a ma se ka taa ko sira tɛ yen ji de bɛ sira la n'o de bɛ k'u bali ka taa n'a ye wa ji tɛ sira la sira jama ka taa san yɛrɛ ma n'a hinɛ yɛrɛ jama yɔrɔ bɛ suma an ka mɔgɔw ye sama min ka ma bɔ ɲɔgɔn ni yɔrɔw fɛ a suma ye bali fɛ dɔgɔ sira ka taa tɔnɔ 30 a si ma se ka taa an balanan k'a fɔ nin tun ye Moribo Danbɛlɛkan ye ka bɔ farabugu o kɔfɛ ko maa minnu taara avion fɛ min ye kɔngɔ kɛlɛ k'u bana k'u dɛsɛ ka taa n'u ye an y'an bolo mana b'o dɔn nɔfɛ o dɔ b'an bolo nɛgɛ kan nin waati na an balimakɛ e ye jɔnni ne tɔgɔ ye ko Sɛrikari Samakɛ ka bɔ farabugu sisan bi min ne bɛ Segu dɔgɔtɔrɔso la an ye kunnafoni sɔrɔ dɔgɔfuranya tɛmɛnen na ko u taara banabaatɔ dɔw cɛ ka bɔ farabugu ka na Segu e b'olu cɛra wa ne b'olu cɛ Segu ya mun yɛrɛ de ye aw bɔ farabugu aw nana cogo di Segu dɔgɔtɔrɔso la kɔngɔ ani minɔgɔ o de y'anw bana k'anw se Segu ya o bana nin ye juguba ye kɔngɔ de fɔlɔ tɛ yen e bɛ kɛnɛya cogo di n'a bɛ yɛrɛ samaji da ye kɔngɔ ye o tɛ mɔgɔ si fɛ mɔgɔ bɛ dɔn cogo di yala banabaatɔ bɛ kɛnɛya fɛn bɛ sɔrɔ min bɛ dun ni bana ni dumuni kɛ bana fɛ laban jumɛn na e bɛ sari dɛ anw nana min ka o ɲɛ kɔngɔ de b'an ka mɔgɔw la ani bana n'i y'a ta k'a lajɛ 100 o 100 sarida o 100 sarida 90 ye kɔngɔ ye a suma tɛ yen foyi de tɛ yen mun nafɛ yɛrɛ mun hali ni nafɛ dɔn nafɛ kan ka suma dɔn ni suma tɛ yen nafɛ yɛrɛ kɔngɔ yɛrɛ tɛ yen. an ye kunnafoni sɔrɔ ko gɛlɛya in senfɛ ko kɔngɔ kɛra sababu ye ka mɔgɔ dɔw ni to farabugu o ye tiɲɛ ye wa. kana sɔrɔ o kuma na fiyewu hali ne yɛrɛ natɔ bɔra ka mɔgɔ dama min to daji t'a la avion ma se ka na an bɛɛ avion kelen banabaatɔ caman de daminɛ ne bɔra k'u to yen n yɛrɛ tɛ Segu dɔgɔtɔrɔso la yan. kunnafoniw na ko dɛmɛɲɔgɔnw bɛ ka taga ɲɛsin farabugu ma baloko la o tuma dɛmɛw tɛ ka taa wa. dɛmɛ de taara ka nin fɔlɔ o mɛnna mobili taara n'o ye depuis o bɔra la mobili ma taa ni dɔ ye. o dɛmɛ minnu bɛ taa yalima dɛmɛ ninnu o ti dugu bɔ de wa walima dɛmɛ ninnu u bɛ na cogo di. a tɛ dugu bɔ dɛ ale k'i surunya fɛn min bɛ tila n'i ko da hali fɛn ko min taara kosɛbɛ fɛn min laban min f'i ye a kɛra ni kilo garamu 9 kilo tɛ dɛ garamu 9 maa fɛn de b'a jɛ maa ba 4 na
awe ma jole bi farabugu ma fila ba je ma banani na zaka dina ni de mun ta mu willa o tara dama o sai na to kana tara aviona o ta jigi ne ate mo bode o mo ta bi kan ni ko da ni na chara ni ko so ba de ko fla ni oni o fenye moya ni se bla onyo de kele onyo nga baraka ni se no nga baraka ni re pa mo na fa bura on na bola anga furu ci bara baka ti ma shi te ni se bla onyo ti am te ko baraka furu no de nan de be nya ka ngo baraka ta bore no nga baraka ko kele onyo te na de nga ko on yoro la je wala am te ngo baraka ka mo se ka mo se mbo kene ki da ma on ba ngo furu bara ori la ti ka bo on ma ka ko mo wala bi do ni ta ka ta on ma ko balo am ko min bi segu do to so la bi farabu kala am se mo ko joli ngoko ma am mo mun be segu do to so la bi no ko no ne gundu kelen tura se ware kele farma jugo la ma se ka sigi mo ko na se ka sigi na re do ture an to mun se ka sigi do no nan am mo sigi mi ya ko sa ina anye kuna foni sora ko bimba min be no e jebai ko bala ka dun farabu ko fo kera so e ka mo do bana o e chewa ne mbala ti frana aro mo bana re ngama dunwe ni na sa ko ni jago e ba dun so tembi bo jago mo ta frande la ko no katani na e fona ta sule a baraka gele bo aro gele to ni mi so la obitla ko mi so obukya de dindino ma ko ne be ka mo horba de fa te ko be dindino so ni mi so abdi dindino ne ma an wona be do de ga ala ka ande me ko wala am te ko bona mulenga ambalo na ka fo ni ngwe shektar samake ale mai farabu gele munu zora munu banane do ulu krigarale anvien ulu takana no ya besego ni ala sona ma mitanye dauka o kofe kunungo fana keka do ko ko e maddo ko ni kasarani na dozo baba mbulo bi ni watina e jone kabomini ndoma ni chene baraji na Abdullahi Kulibali kando farabu dozo ba farabu bila ma bi chogodi farabu birama ko ni yenyi nga ni nyaji de bina kuma vuye kada ka farabu birama balo te abi geleya ko ni adona ya balo bana peu kunungo nere yenga dozo de unwele anyairon ka ani duti da konse ni dugu mogo korba anga cha mogo tanye antara kan ko nanga finipila ka ufe ka fu nyana prabu ko ni ashira chugo mi kitli na shirati fina mogo bi sa kungo fe fotogora kun ko sa na kungo e mogo dur de fa an fe prabu ya unana avion voyage fla blanc fe prabu ko kera ton nani anyotla o ton nani o bena niyo ni kilo kilingili malo kilo tlanche nyo kilo tlanche farde nyongo kilo kilingili ndi o bisa ga do kungele kawa bi ko ni suma bana farabu pew suro ko re toroba namnam kilin faga parce que prevu ya munye atonyo nga no duti da conseil Dadi Kulibali premier conseil de atemendo adona ka foli glala dalendo ako Dadi Kulibali do wa ako ohon ako nadu ako be ako naya no ako naga farmo ako ni nogoyara be ako nga be ko bi nafa ale ko jogo ki kana fosa ako be ko bi nafa foi tena bulu na bi ni du ni nyami ere soro tubira ntse ka du foi tara tega tena ngono fesio na nana distraction ma nye charge no boti kele ubi ko boti fla kwa yo de sai abo de ga dumuni na ko du ko de to bana sumana ta le ngono fe dumuni ta bolo bien foi ta bolo suro ko ni ala ya ka kalfa minano anyo jana jate vraiment akerambolo barai nu mandeme deme nana prabu shira chogo mi kunu suro na shira tishina barabana kata bi chaya tu ne rabe ka kuma infiye ne rable ni jole fle ni ba ka kuma infiye me dominike ala de ba don ni nyeji de be nyona dem teno ni nyu fle nte ka jo ale bi an ba fanga ko ne kokoro nga fanga o kan kulu majin na soro fe mindu o ka fanye sino no te ko ko ni na jadi su ma on soro ka an faga ko ba an va ka te gele min ba on dara bi an ba fo jadi su te bla kara ko gele de so jadi su biya ala barkara jadi su se ka dogo fama nun tuya an yoro be ku dena gardi la shunikle la ko abna dugu chende daw e kuna fanda ma ku tara sumasa malo kilo ku tara san surasi do bolo ina ko kilo biro vlanduru o e chenwa ndo ma ati soro no da ali binne aw nya soro ali keme an basa na tsiga ko kalodo de menne ko ni mai pati ne re bora kan ko nya nyini galige ali magoron pake kele ni nya soro bi kene fla mba tanga na nga dimba yala me atedi surasi ru ya yira na nimbulu bolo kam jama ka balo de ne mi nyemo ko e se ko firia ndama ko kunungo ko kan ko na la ko groupe bo surasi ka kan ko na wati mina ko ya soro dugu demsanu chama talembe surasi kan ko na la ino kata dumuni nyini o e chenwa ndoma anyero ko bora dugu soko fero mona ne demson juru dole di kami dugu soko fe ani demson nye be damina yino o bo kan ko no poka tan ku do kan ko na 1 km 400 m farabu ni kan che diyo ani demson ni be na ka chamo ko keme amu nyini nga ngo kora ye dumuni ko banya dumuni ko suraju ye dumuni dama ko surama surafana du ko ngantale kan ko no
ko surasiw ye dumuni d'a ma n ko alhamdulillah barika ala ye denmisɛnw yɛrɛ ko surasiw bɛ dumuni bɔ ka sigi olu tɔgɔ la de o tɔnɔ n'u ye dumuni kɛ u b'a fɔ k'u ka na so wulada fɛ tugun u bɛ segin ka taa u bɛ taa surafana dun ten ka segin. ni balo ma se farabugu sisan maa bɛ se ka segin n'a ye k'a fɔ ko hali bi maa minnu b'a la ka sa dɔw yɛrɛ bɛ se ka fara o hakɛ kan wa. n dɔn ma ni balo kɔni mɛnna ko an sira cogo min kunu sɔrɔ ko an bɛ si tɛ kɛ tile saya kɔni fura t'a la o ni kɔni ye ala ta ye nka kɔngɔ kɔni an b'a dɔn a bɛ dɔ faga kɔni. an ye kunnafoni sɔrɔ ko farabugukaw yɛrɛ wulila ani ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ ko dɛmɛɲɔgɔnyaw ɲinina k'a bila aw tɔgɔ la k'olu bɛ mara kɔnɔ la yen nɔ k'u ma se ka se o kuma ye tiɲɛ ye wa. walahi o ye tiɲɛ dɔ ma an ka balimaw y'an kolomajɛw n'an yɛrɛw y'an kɔlɔbɛ kɛ warini min sɔrɔ an y'a ci balimaw ma n'u yɛrɛw ye min fara a kan suma a tonen bɛ jabali kan kɔnɔ a bɛ dɔgɔ feere miiri la a bɛ sevari a si ma se ka na duguma sira gɛlɛya kɛ k'o la mɛ sanfɛla kɔni gɛlɛya min kan ka don na sa u k'a lajɛ dɛ u ku finitigi minnu bɛ yan an b'olu kɔni fo nka kɔfɛ maaw u ku faamaw u k'u finitigiw lajɛ dɛ n'o tɛ kɔngɔ bɛ mɔgɔw fa k'olu ku finitigiw tuyɛ dɛ balo ninnu dɔ bɛ dɔgɔ firi miiri la u ye mobiliw chargé dɔw la ka taa jabali u ye dɔw ta ka t'u bila sevari a si ma farabugu sɔrɔ fɔlɔ min bɛ jabali yɛrɛ a bɛ tɔni 30 bɔ sevari fana o ka ca tɔni 10 ye ne yɛrɛ min filɛ n jɔlen bɛ n bɛ ka kuma i fɛ telefɔni na n bɛ ɲɛji de la ta hali sisan muso dɔw nana n'u dɔn kɛrɛfɛ ko ni n tɛ se k'a bɛɛ fɔ ko n k'a d'u la n ko non aw k'a to tan ne b'a bɔ f'u bɛ kasi ko n ka telefɔni d'u ma n ko non n ko muso kuma tɛ k'u da de dɔrɔn. an b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye farabugukaw ka donsoba kan ye nin bɛɛ bɛ farabugu dugu kɔnɔ maa bɛ se ka fɔ an ye k'a fɔ k'i bɛ nin bila nkalon minɛ kɔnɔ an bɛ i wele bila jamana ɲɛmaaw k'a daminɛ jamanatigi minisiri ɲɛma lakana minisiri faso in kɔnɔ bɛ farabugu ni dɔgɔ firi filɛ kilo 15 wa balo de bɛ yen an yɛrɛ farala ɲɔgɔn kan wulikajɔ min kɛ ka balo ɲini k'an bɛ taa dansomo ma surasiw ka tɛmɛ n'a ye sira fɛ dɛsɛ ka taa n'o ye duguma sira fɛ ko minɛ bɛ sɔrɔ sira fɛ walima u b'a f'i ye ko sira man ɲi ni sira man ɲi dugu kelen bɛ na ci maa banna nin kɔ fasodenw na k'an bɛɛ ye fasoden kelen ye ala an b'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ hali bi nin kunnafoni kɔfɛ kuma yɛrɛ ma nɔgɔw ma bilen nka u ka wulikajɔ kɛ balo ka se ka se maaw ma dɛ n'an bɔra an bɛ taa jamana kɔ kan na Siri Kulubali mun bɛ bolo. an karamɔgɔ an bɛ taa Zimbabwe jamana kɔnɔna na u ka jamanaden caman kɔni bɔra u ka kɛnɛyasoba ka fara kɛnyɛrɛye kɛnɛyaso kɔnɔna na ka se ka taa coronavirus bana ka se ka taa boloci baaraw kɛ coronavirus bana fana fiɲɛ kura min bɔlen don sisan n'a bɛ fɔ a ma ko Omicron yaasa o bɛ se ka kunbɛn cogo min na a kana se ka don u ka jamana kɔnɔna na an bɛ yɔrɔ min n'a fɔ sisan maa 2,000,000 a n'a kunkan fɛ olu kɔni bolo cira ka ban n'an bɔra an bɛ taa Marɔku jamana kɔnɔna na u ka jamana ɲɛmaa kɔni ye kumaɲɔgɔn dɔ ta ka ɲɛsin kɛlɛ banbali min n'a bɛ Israel jamana ni Palestine jamana ni ɲɔgɔn cɛ yaasa bɛn bɛ se ka na ninnu ni ɲɔgɔn cɛ cogoya mun na n'an bɔra yen an bɛ taa Egypte jamana kɔnɔna na u ka jamana ɲɛmaa Abdel Fattah al-Sisi ale kɔni ye u ka fɛɛrɛ kɛnɛba dɔ korobokarili kɛ n'a bɛ fɔ a ma ko Egypte Défend Expo o baara min kɔni n'a korobokarila maa 400 kɔni ɲɔgɔn na olu kɔni makɔnɔlen bɛ ka se ka na nin kɛnɛ in kɔnɔna na a yɛrɛ la ko jamana 42 ko maa ninnu bɔ o jamana kɔnɔna na ka na n'an bɔra yen an bɛ n'an yɛrɛ fɛ Maliba kɔnɔna na yan nɔ Mali au Conseil islamique ɲɛmaaba Sherifu Usman Madan Haidara ale ka musokɔrɔba n'o ye Basita Traoré kunungo ala y'a ka kalifa minɛ a la ka si to 100 bɔ ɲɔgɔnko la a jɛnɛja baaraw kɔni labɛn bɛ ka bila décembre kalo tile 5 n'o bɛ kari don ma a bɛ kɛ don ɲuman na an bɛ dugawu de kɛ ala ka hinɛ a la k'a da yɔrɔ nɛma an karamɔgɔ min sɔrɔ kɔfɛ kunnafoni na o dɔrɔn tun ye nin an bɛ dugawu kɛ Rabi ala ka basigi lafiya k'o sabati jamana kɔnɔ Siri Kulubali ala ka jamana in basigi ka fɔ faamaw ye ala jati kama u plasiw kama u farabugu bɛ kɔngɔ na dɛ farabugu datugulen dɔ bi u ma foyi ɲini jamana fɛ anw bɛ fɛ ka balo ala ka hakili ɲuman d'a ma bi kuma foyi t'an da yɔrɔ si bi ka tɛmɛ nin kan aw ni ce ka bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn k'a fɔ bi an ka jamana yarabi ala k'a basigi kɛrɛnkɛrɛnnenya an sigiɲɔgɔnw n'an fasodenɲɔgɔnw an adamadenɲɔgɔnw ma ka dɛmɛ ɲini ka ɲɛ su bɛɛ lajɛlen ma n'aw bɛ fɛ ka dɛmɛ kɛ a ye gɛlɛyaw kuma mɛn an fɛ kunnafoniw na fo an ka dɔn k'an bɛɛ bɛ se k'an seko kɛ bi ka ɲɛsin dɛmɛɲɔgɔnya ma an bɛ se ka weleli kɛ ni maa b'a fɛ ka dɛmɛ kɛ an wele an ka nɛgɛjuru sira fɛ 76 29 85 15 76 29 85 15 n bɛ segin a kan 76 29 85 15 n'i ye fɛn fɛn bila nin sanfɛ walima k'an wele nin na i bɛ kunnafoni sɔrɔ ka bɛɛ fɔ ka bɛɛ wale ɲuman dɔn yarabi ala ka hakili ɲuman da gɛlɛnya bɛɛ lajɛlen ma an ka jamana ni k'a basigi aw ni Siri Kulubali bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan ni ala ye sini yira n na aw ni ne a k'an bɛn waati wɛrɛ